Lameba chelam so demse ni mabakro mom klubana ni watini nambe frita kadi au bela gele mamana ke yoro kadrala ka fa klubi radio savoir fm ne makana ni watini nambe la silike kabo kabala zone universitaire la bi oyi samedi no bena novembre kalo klitan ani sabama samba fla ani woni kidi foli ani tamni ko krokra ya ko di alameba bela gele ma fukata se anajabaw manka bolo srawkan aklobe émission entrepreneuriat de la ni watini na no ye kenreyo ka jamkan ye jamkan kenengere ala radio savoir fm fe ka taka di kenre barakela uma hajrala ka fo bibina ni ya jetemne ka fo ko jamana kono bara ko geleami be no gelea bamunu be no machamana asabu be ke aywa kenre ye chakeda o de machaya barsa gouvernement ni watini na akagele ka fo kwali ka se ka bradi jamana kono de u bela dilema o debato sa machamambe obe u ka chakeda blali senka o kofe be ke sababu ye ka se ka baradi machamama sigida o kono jamana kono o bela dilin kofe impôt be sara taxi be sara o be ke sababu ye hanga sira o be gilan o be ke sababu ye dotoroso bi jo kenre bara jamana kono anafa dan ti alafium o de kosɔn radio sawara fm ye ni jamukan kɛrɛnkɛrɛn dɔ kun kɔnɔ siɲɛ kelen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɛri kelen boyan ko kɔnɔ ka se ka masala kɛnɛrɛ babu dɔ kan min b'a to maa minnu bɛ k'a fɔ kɛnɛrɛ baara ka d'u ye u bɛ se ka fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔ cogoya min na wali minnu yɛrɛ b'a kɔnɔ deja u bɛ se ka fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔ ka se ka u ka cakɛda yiriwa cogoya min na bi o bɛnna an ka jamukan ta ko 58 ma n'o ye 58e numéro ye o hukumu kɔnɔ sa an bɛna masala kɛ babu min kan o de ye gestion du stress anda fara stress o ye dekun warali hadamaden kan kuma dɔ la i ka baara résultat a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ne dekun cayala barisa kɛnɛrɛ baarakɛlaw maa dɔ don kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ayiwa ka dekun fanga ka bon kosɛbɛ n'a fɔra i ka baarada k'o gérer employé bɛ yen n'olu bɛ baara la fana kɔfɛ client ka côté bɛ yen nɔ fanga ka bon kosɛbɛ baara fanga ka bon bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya dɔw kan kosɛbɛ fo a bɛ jouer u yɛrɛ ka baara kan denbaya fana bɛ n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan denbaya ka ko bɛ yen baarada ko bɛ yen kuma dɔ la a miiriw ka ca a dekun ka ca a bɛ na ni stress ye n'a fanga bonyana kosɛbɛ baarada la sigati min na a bɛ jouer i ka résultat kan a bɛ jouer baarada kan bi kɔni an bɛna masalaw de kan ka se ka fɛɛrɛ ɲumanw di an ka ayiwa kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma fo ka taa se maa wɛrɛw ma barisa maa bi bɛna k'a fɔ i bɛ kɛnyɛrɛye kɔnɔna la walima i t'a kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo n'i bɛ baara kɔni kɔnɔna la sigati min na waati dɔ la i bɛna stress a kɔnɔna la bi kɔni an bɛna masalaw de kan n'o ye stress ye
ka se ka fɛɛrɛ ɲumanw di ayiwa lamɛnbagaw ma u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na yaasa ayiwa dekun in n'a a nana cogo o cogo la ka se ka bɔ a kɔnɔ ni ka se ka continue u ka baara fɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na ladalako la nɛgɛjurusiraw a labɛnnen don waati bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ k'a fɔ bɛ ka lamɛn walima ayiwa minnu bɛ k'a fɔ u bɛ ka an filɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan u bɛ se ka u sen don an ka jɛmukan na waati bɛɛ lajɛlen na ka weleli kɛ waati min ka d'u ye k'u sen don an ka jɛmukan na ayiwa u bɛ se ka weleli kɛ an ka nɛgɛjurusiraw la min ye 82 82 84 83 todunkan na 82 82 84 83 sira filanan bɛ yen n'o ye mugan 80 mugan ani kelen 47 n'ala sɔnna bi kɔni a tɛna kɛ basi min na bɛ dɛsɛ an bɛ an ɲɛsin nɛgɛ kɛrɛfɛ fan fɛ ale ka tɛmɛna ye sanga dama dama sɔɔni an bɛ segin ka na an ka babu kɔnɔna la. Africa, I believe in you. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in you. Yeah. If we fall, we will rise again. Like the stars, we will shine again. We may cry, but we'll smile again. Africa will rise again. Yes, you can. Yes, I will. Fight my way through the storm. Yes, I can. Yes, I will. We're the children of the future. Yes, I can. Yes, I will. It's your time to take control. Take control. What are you waiting for? Mama, mama, mama. Relax. Mama, mama, mama. Relax. Mama, mama, mama. Relax. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in you. Yali, yali, yali. Yali, yali, yali. Young African leaders. Young African leaders. Yali, yali, yali. Yali, yali, yali. Young African soldiers. Young African soldiers. Yali, yali, yali. Yali, yali, yali. Young African leaders. Young African leaders. Yali, yali, yali. Yali, yali, yali. Waati min n'ala sɔnna an bɛ se ka na ka babu kɔnɔna la ka foli kɔrɔkɔrɔya ka di an lajɛbaw ayiwa ani an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an y'a jira la cogoya min na bi kɔni an bɛna masala babu kan o de ye stress ye n'o ye la gestion du stress bi n'o bɛnna ayiwa samedi don ma novembre kalo tile 13 san 2021 bɛna ka émission ta ko 80 ayiwa k'a fɔ 50 ani 8 ma Tarawelakaw u bɛna yɛlɛna bi la ko n bɛ ka ayiwa nimero ɲagami n'ala sɔnna Tarawelakaw an denw de don u b'an lamɛn fan caman an ka foli b'u ye kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ u daraka kɛra sɔ ye sa o kɔni tɛ baasi ye o ye laadalako ye bi i n'a fɔ laadalako la waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka weleli kɛ waati min ka d'a ye ka se an ka jamukan na an ka nɛgɛjurusiraw fɛ o fana kɔfɛ ayiwa so dɔgɔtɔrɔ maaw ka laseli b'an bolo ani olu jɛra ka masala kɛ u ka entreprise ka u bɛ baara min k'a kɔnɔ bi o na tɛmɛ jamukan kɔnɔ la ka fara bɛɛ lajɛlen kan an ye maa caman dalasumusumuw y'u ka hakilinaw di anw ma ayiwa ne gɛlɛya nana maa kan gɛlɛyaw o bɛ se ka wuli cogoya di an ye jaabi damadama sɔrɔ la barisa kɛn yɛrɛ baara kɔnɔ la tuma dɔ la maaw ka faamuyali tɛ kelen a ko kɔnɔ la an ye ɲininkali tɛnku maa caman na gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ani ne gɛlɛya nana a bɛ se ka wuli cogoya min na olu ye jaabi min d'a ma o bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ jamukan kɔnɔna la bisa maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la o ye masa sole ye ka fara timoto kan o b'a jira bi kɔni a tɛna kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ an ti a bila dagiri da la dalasunsun min kɛra sa an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ jaabi mana sɔrɔ o la ayiwa an na jɛ ka walawala di o kan. Ne yɛrɛ hakilina na gɛlɛya min bɛ kɛnyɛrɛye baara la bi bi in na o ye dɛmɛbagako gɛlɛya de ye
n'i y'a jateminɛ k'a fɔ i n'a fɔ an ka Maliba in kɔnɔ yan Mali ye fantan jamana ye kɛnyɛrɛye baarakɛla caman bɛ yen u bɛɛ bɛ problème na o ye dɛmɛbagako problème de n'i y'a jateminɛ k'a fɔ kɛnyɛrɛye baarakɛla n'i y'u sigi 100 sara o 100 sara i bɛ taa sɔrɔ 20 dɔrɔn de bɛ yen ni dɛmɛbaga ɲɛnama b'u la a tɔ 80 bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ b'u débrouiller de pour que u bɛ ka baara min kɛ a kana sa ani kuma caman an bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a dɔ ye sigida yɛrɛ la kuma caman na mɔgɔw ka hakilinaw bɛ se ka i bali ka taa ɲɛ i ka kɛnyɛrɛye baara la da kan n'i bɛ fɛ ka baara dɔ sigi sen kan mɔgɔ caman bɛ se ka na ni hakilina caman ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka i la décourager o hakilina ninnu bɛ yen o kɔfɛ fana i ka entreprise kɔnɔna na baara dɔnniya ni baara dɔnniya dafalen t'i la kuma caman na o bɛ gɛlɛya ye min fana bɛ mɔgɔ caman bali ka taa ɲɛ ka d'a kan n'i bɛ baara min kɛ n'i ma se ka service rendu population ye ni population ma nisɔndiya i ka client ma nisɔndiya i ka baara kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye mɔgɔ caman ka kɛnyɛrɛye baara kɔnɔna na ani ka fara o kan an bɛ jamana min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Mali ye an b'a dɔn k'a fɔ yan impôt ani taxe olu bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman fana bali ka taa ɲɛ u ka kɛnyɛrɛye baaraw kɔnɔna na ka d'a kan i ka baara ɲɛtaga ma se yɔrɔ min na ni waribɔw ni fɛnw impôt cayara ka se niveau dɔ la kuma caman na o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman bali u ka baaraw kɔnɔna na. Bon ni degun ye sɔrɔ fana ni degun ye sɔrɔ o mana kɛ degun sigi pour que ka se ka bɔ fo ka taa dɔ fɛ yen sari mun bɛ se k'i dɛmɛ so a mana kɛ wari par exemple parce que très normalement degun ninnu caman wari ko fɔ de ni degun nana donc pour que ka se ka bɔ a la donc f'i ka o ka sɔrɔ somme dɔ i bɛ se ka somme dɔ sɔrɔ vraiment ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye quoi o de i ka se ka bɔ joona joona c'est ça quoi. N'o tɛmɛnen ka bɔ yen kɔfɛ n'i bɛ kɛnyɛrɛye baara la i ka aventure kɔnɔna la jagoya i bɛ problème sɔrɔ i bɛ degun sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ mun bɛ i ɲɛkɔrɔma tigɛ maintenant pour que o kana kɛ sababu ye k'i ka baara bin il faut que a conseil fɔlɔfɔlɔ ye mun ye il faut k'i ka courage ta i kana décourager maintenant problème min sɔrɔ o problème de kan ka kɛ conseil ye ou fɛn wɛrɛ y'i ma pour que o ɲɔgɔn wɛrɛ kana i sɔrɔ maintenant filanan min ye ni problème wɛrɛ y'i sɔrɔ tuguni i ka kɛnyɛrɛye baara kɔnɔ i k'i gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu tɛmɛna sira fɛ olu ka conseil ɲɛnama d'i ma k'i bila sira kan ni ala sɔnna ni ala ta kɔfɛ ni i y'o kɛ a ka ca ala fɛ i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ. Entrepreneur yɛrɛ pour que i ka se ka se sɔrɔ i ka gɛlɛyaw kan donc i bɛ labɛn de ka gɛlɛyaw kunbɛn wagati bɛɛ donc e de bɛ kɛ gɛlɛyaw kunbɛnbaga ye ani ka fura sɔrɔ o la. Bon kɛnyɛrɛye baara in filɛ nin ye ni degun min b'a la souvent i bɛ baara la fɛn caman t'i bolo quoi bon fɛn min b'i bolo i bɛ ka i débrouiller n'a ye souvent i b'a ye sisan problème dɔw ka ca soucis ka ca quoi tel que familialement i balimakɛw ka tu vois u bɛna bali ka fɛn dɔ c'u kan wari dépense sugu dɔ c'u kan k'i k'a kɛ bon n'i y'a essayer n'i ko ko wari tɛ o tɛna fɔ u b'a fɔ k'i banna bon par finir i bɛna i ka fɛn ta k'a k'a la finalement i bɛ taa kawa la quoi ne ka hakilina la finalement i bɛ taa kawa la donc o degun sugu b'a la et puis tuma dɔw la i mago bɛ se fana baarakɛminɛnw dɔ fana ma mais i ka fɛn t'i permettre ka a bɛɛ sɔrɔ quoi. Ayiwa n'ala sɔnna ni tun ye Dallas Musomi Kunkuru ye lamɛnbaaw u ka ayiwa babu fanba bolila min kan o de ye k'a fɔ entrepreneuriat kɔnɔna la n'o ye kɛnyɛrɛye baara ye degunba minnu b'a kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ o ye wariko problème de caman da sera o de ma ani o fana ye fɛɛrɛw caman di min b'a to ni degun ninnu nana a bɛ se ka wuli cogoya min na dɔw y'a jira k'a fɔ maa min delila ka tɛmɛ a sira fɛ i ka wuli ka se o tigi ma wali maa ka i bolo n'i mago jɔra wari la min bɛ se ka ayiwa kasabi dɔ ta k'a d'i ma yaasa i bɛ se ka continuer i ka baara fɛ cogoya min na dɔw fana da sera gɛlɛya wɛrɛw ma n'o ye ayiwa baaraɲɔgɔnya gɛlɛyaw ye fo ka taa se sigida yɛrɛ ma tuma dɔ la i t'a sɔrɔ sigida caman bɛ yen n'i ka baara daminɛ maaw tɛ jate kosɛbɛ o le kɛ k'i encourager k'a yirala k'a fɔ i bɛ sira ɲuman kan a ye min kɛ ayiwa a ka ɲi kosɛbɛ caman t'o kɛ caman b'a a ta kɛ ayiwa k'i dakɔrɔbɔ ye donc o b'a to galabu min b'i la o galabu bɛ sa o de y'a to maa caman bɛ yen a ka d'u ye ka entrepreneuriat kɛ a ka d'u ye ka na baara in kɔnɔna la mais u bɛ siran kuma min bɛna fɔ u ma u bɛ siran a gɛlɛyaw ɲɛ baara si tɛ bi na diɲɛ kɔnɔ min gɛlɛya tan tɛ baara mana kɛ cogo o cogo a mana kɛ kɛnyɛrɛye baara ye walima a mana kɛ kalola baara yɛrɛ a mana kɛ cogo o cogo i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna la mais bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ninnu kɔfɛ hɛrɛw de b'a kɔfɛ maa min ma se ka muɲu gɛlɛya ninnu kɔnɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'i bɛ se ka sini hɛrɛ tɔnɔ bɔ donc gɛlɛya i bɛ muɲa kɔnɔ maaw mana kuma fɛn fɛn fɔ u mana degun fɛn fɛn ta k'i sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ o ye bɛɛ lajɛlen waati ko de siga tɛ min na don n'a nataw la ni i nana yiriwa sɔrɔ i ka baara kɔnɔna la n'i nana taɲɛ sɔrɔ i ka baara kɔnɔna la maa minnu tun bɛ k'a fɔ olu de bɛ kuma jugu ta ka ɲɛsin ma bɛɛ lajɛlen bɛna nimisa u bɛna
ayiwa u bolo don u da kɔnɔ k'u bolo kin k'a yira la k'a fɔ bibina kɔni a ma nɔgɔ gɛlɛya caman de b'a kɔnɔna la o de b'a to an b'a fɔ waati caman na an ka environnement yɛrɛ togoya b'a to kuma dɔ la entrepreneuriat a se ka don ba la barisa kuma dɔ la gɛlɛya i bɛ taa sɔrɔ a bɛ du kɔnɔna la gɛlɛya wɛrɛ bɛ sɔrɔ sigida yɛrɛ kɔnɔna la an teriw fanfɛ fo ka taa se u ɲ'a nɔgɔnna caman ma nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni an ma an cɛsiri ka gɛlɛya ninnu bila kɛrɛfɛ gɛlɛyaw ma nana cogo cogo k'a dɔn k'a fɔ a bɛna ban don dɔ an tɛ se ka an ka baara kɛ i n'a fɔ an bɛ fɛ ka a réaliser cogoya min na bi kɔni t'an tɛni a bila dagirinda la an y'a yira k'a fɔ an bɛna kuma babu min kan o de ye gestion du stress maa min bɛ ayiwa an bolokɔrɔsa n'o y'an ka maa welelen ye ka se ka kuma babu min kan o de ye Mahamudu Ture ye Mahamudu Ture ale ye JCI Bamako 2021 président ye ayiwa an ka organisation dɔ bɛ yen n'o ye les alumni de Yali Dakar a y'o fana association secrétaire général ye a kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban bi ta an t'a bila dagirinda la barisa babu nafa yɛrɛ kosɔn an ti a bila dagirinda la an bɛ kuma di an ka maa welelen ma a ka se ka folikan fɔlɔ ten ko lamɛnbaaw ani filɛbaaw bɛɛ lajɛlen na yanni an ka don an ka babu kɔnɔ Mahamudu i ni sɔgɔma. N b'a Kante. Baasi tɛ kun. Alhamdulillah. N'ala sɔnna i ka folikan fɔlɔ kɛ siɲɛ filɛbaaw ani an lamɛnbaaw ma. Ayiwa en tout cas yanni n ka foli di an lamɛnbaaw ma n bɛ Sawar FM lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Kosɛbɛ. Bamako n'a lamini hali minnu bɛ k'an suit bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye internet ye. En tout cas ne tɔgɔ ye comme i y'a fɔ cogo min na Mahamudu Ture. Jati. Ne ye organisation bénévole fila ɲɛmɔgɔ dɔw ye n'o ye Jeune Chambre International de Bamako ne ye o ɲinan président ye ne y'a fɔ la cogo min na fana alumni du CRL Dakar n'o ye minnu kun taara formation na Dakar olu ka représentant minnu bɛ Mali la ne y'o secrétaire général ye kabiri salon fɔ ɲinan ayiwa aw ka nin weleli ne ma a diyara n ye kosɛbɛ ka na masala thème dɔ kan n'o ye gestion de stress ye an b'a essayer aw ni anw ka a lajɛ ka se k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que bɛɛ ka se k'i ka faamuyali ta t'a la. Kosɛbɛ. N'ala sɔnna an ye faamuyali caman sɔrɔ la k'i fɔ ko kura an ka bi wele jaabili la o la Mahamudu kɔni da sera ma ayiwa i bɛ organisation ba minnu na o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna don an ka babu kɔnɔna la ɲininkali fɔlɔ ayiwa an ka lamɛnbaa dɔw yɛrɛ y'o tɛnkun n'ala sɔnna an bɛ jɛ k'o lamɛn ka sɔrɔ ka jaabi min bɛ i bolo k'o lamɛn. Bonjour Monsieur Konaté et bonjour à Monsieur Touré. En fait, moi ma question est de savoir s'il y a-t-il des différentes formes de stress et puis en même temps, comment peut-on reconnaître le stress en soi-même? Comment peut-on reconnaître le stress en soi-même? Mon nom est Daou Chekma, jeune entrepreneur agricole. Ayiwa ni an ka an lamɛnbaa dɔ ye n'o ye Dawu Sɛkumari ye an bɛ foli ta ka d'a ma ni ayiwa jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ale ka ɲininkali ko yala stress n'a fɔra stress a manifestation a sifaya joli de bɛ yen n'o ye type ye o fana kɔfɛ ko stress a bɛ se ka lakodɔn cogoya di o de b'a to an ka ɲininkali fɔlɔ bɛ dirige o la stress yɛrɛ n'a fɔra stress fɛn jumɛn de don. Ok. Merci Kanouté. N bɛ Dawu Sɛk fo a ka question la o kɔrɔ de y'a ye an bɛna kuma fɛn min kan o bɛ ka u intéresser. Kosɛbɛ. Alors i y'a fɔ cogo min na an bɛ bamanankan émission de la an b'a essayer ka bamanankan ni tubabukan bɛɛ don ɲɔgɔn na pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Donc ale ka question ye ko mɔgɔ bɛ se ka stress dɔn cogo di ani stress sugu jumɛnw de bɛ yen. Kosɛbɛ. Avant que ka o réponse d'a ma ne bɛ fɛ k'a fɔ ka stress yɛrɛ définition fɔ maaw ye fɔlɔ parce que yanni k'a dɔn fɛn min ye mun ye i k'a dɔn déjà a définition ye mun ye. Kosɛbɛ. Donc stress ye bamanankan na dɔw b'a fɔ ko degun nka situation de don i farikolo tun bɛ situation dɔ la wagati dɔ bɛ na kɛ o situation bɛ changer farikolo la a bɛ se ka kɛ nisɔndiya ye a bɛ se ka kɛ nisɔngoya ye a bɛ se ka kɛ kamanagan ye fɛn caman bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na donc tubabu b'a fɔ de ma ko ni i banana ni fɛn kɛr'i la mun digir'i la ni fɛn
i tɛmɛna situation dɔw fɛ mun digiri la ou bien i kan ka taa fɛn dɔw kɛ u bɛ k'i kamana gan stress bɛ na o cogo sugu bɛɛ la i welela baara dɔw la i kan ka t'o kɛ kuma i kan ka kuma ta yɔrɔ dɔw la o bɛɛ bɛ mɔgɔ jama ɲɛfɛ kuma prise de parole en public parce que fɛn dɔw bɛ yen n'i farikolo ma dege a la n'i farikolo kan ko o kɛ a b'i degun kamana gan donc o de tun ye définition ye maintenant a ko a sifayaw ye joli ye an bɛna sifaya damadamanin de fɔ u b'a fɔ mun ma fɔlɔfɔlɔ ko stress surnois o ye ni n y'a fɔ kuma na cogo min na stress surnois ye ni i farikolo kuma deli fɛn dɔ la fɛn dɔ fɔr'i ma a kɛr'i la a digir'i la n'i ma se k'o gérer o b'a to i bɛ kojugu kɛ i bɛ kuma jugu fɔ bamananw ɲumanna ko ni fɛn kɛr'i la mun digir'i la i man ka a jaabi ni kɛwale o wagati kɔnɔ donc o y'o o sifaya fɔlɔ ye sifaya fɔlɔ ye ni i kamana ganna komi n y'a fɔ cogo min na n'i ye projet dɔw entamé a ma ɲɛ i bolo i donna wale dɔw fɛ o ma ɲɛ i bolo i ka baara hukumu kɔnɔna na i kun kan ka fɛn dɔw kɛ objectif dɔw dir'i ma i ma se k'olu atteindre a danna sira la fɛn sugu dɔw y'a kɛ a ma se ka ɲɛnabɔ a bɛ f'o ma ko inquiétude fɛnɛ ye stress wale dɔ ye o kɔfɛ tuguni an b'a fɔ mun ma ko changement non désiré prévu ani mun imprévu i bɛ se ka i kan ka baara fɛn dɔw kɛ sisan mais sababu dɔ b'a to o tɛ se ka kɛ exemple fɛn wɛrɛ bɛna don a sen kɔrɔ imprévu i ma sigi ni mun ye an k'a kɛ sisan ne kun kan ka na arajo kɔnɔ yan sisan rendez-vous bɛ ne bolo 11h ne kun kan ka se avant 11h mais a bɛ se ka kɛ ala man kisi la ne kun bɛ accident kɛ bolimafɛn bɛ tiɲɛ ou bien fɛn dɔ bɛ se k'an sɔrɔ sira kan n ma sigi ni mun ye n kɔni bɔra so n ko kanute ye n wele n kan ka na arajo la o de bɛ n kunkolo la nka fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la sababu la donc a bɛ f'o ma ko changement imprévu o fana ye degun sugu dɔ ye stress sugu dɔ ye a bɛna ni jɔyɔrɔ dɔ ye barisa i kan ka se waati min na i tɛna se waati la voilà wali an bɛ se ka misaliya ta min kan fɛnɛ o de ye coronavirus nin tuma dɔ la maa caman kun sigilen tɛ na ye a nana bali ka cun an kan a ye maa caman ka fɛn caman tiɲɛ o b'i stress degun kosɛbɛ ka d'a kan i bɛna sɔrɔ entrepreneur ni commerçant baw u bɛ feerew kɛ u taara wariw ta k'a don fɛn dɔw la u kun kan ka taa sanni kɛ dugu kɔ kan mais coronavirus nana mɔgɔ kun tɛ bɔ mɔgɔ kun tɛ don o bɛ maa degun i hakili degun a bɛ f'o ma ko stress n'i ma se o hakɛ kɛcogo la a b'i bila ko caman bɛɛ la nimisa bɛ na o kɔfɛ donc pour que ka stress laban dɔ fɔ o ye stress physique ye n'o ye farikololata yɛrɛ ni i accident kɛ ou bien i banana ou bien fɛn dɔ y'i sɔrɔ mun y'i farikolo yɛrɛ bana i t'a dɔn i bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la cogo min na a furakɛli bɛ kɛ cogo di a bɛ temps ta a tɛ temps ta wa a b'i farikolo degun a b'i hakilinata degun ka d'a kan hakili de ko bɛɛ ye ni hakili degunna dɔrɔn n'i ma se a kɛcogo la a b'i bila ko kɛbaliw la voilà donc sisan o kun ye différents types de stress ye a kun ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ a ka filanan ye ko an bɛ se k'a dɔn cogo di ko stress b'an na i b'a dɔn cogo di ko i stresselen don sisan an bɛna an da don o hakɛ damadamanin de la comme an kun y'a kuma fɔ cogo min na ni choc y'i sɔrɔ i kun bɛ kanu la o kanu tiɲɛna i kun bɛ baara dɔ la o baara tiɲɛna baarada mɔgɔw ye hakɛ dɔ sigi ye ou bien objectif dɔ sigi ye i ma se k'o atteindre misaliya a fɔra k'i ka client 100 ɲini i nana 30 ma olu bɛ na ni sira sugu dɔ ye i bɛ siran i hakili bɛ degun parce que ko in bɛ hakili ko de i kun bɛ so kɔrɔ la walima i taara i kan ka yɛlɛma so kura la déménagement o bɛɛ bɛ na ni stress dɔ ye donc i b'a dɔn o fan fɛ ni i bɛ wagati yɔrɔ min na sisan par exemple i bɛ ka sigida la sigida mɔgɔw i ni u tɛ ka bɛn
fonɲɔgɔnkoya bɔ ɲɔgɔn cɛ fonɲɔgɔnkoya b'aw la o bɛ na ni sirasi i n'i ka denbaya aw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i fa don i ba don i denw don aw tɛ ɲɔgɔn fɔ aw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ aw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na ni sirasi jati olu bɛɛ bɛ se ka ɲɛ ni sirasi donc o de tun ye a ka ɲininkali ye hakili la n'an bɛ taa an bɛ kuma caman fɔ n'o ye sirasi bɛ se ka gérer cogo min na siga t'a la n'ala sɔnna an bɛ foli kɔrɔkɔrɔya ka di an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ k'an lajɛ minnu bɛ k'an lamɛn ka yɔrɔ la k'a fɔ o tulo bɛ émission entrepreneur de la min bɛ lase aw ma samedi o samedi ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 na ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 la 11h midi bi kɔni an bɛ ka masala kɛ babu min kan de gestion du stress ye maa min bɛ ayiwa an ka studio kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kan ye bi babu kaw de Mahamudu Ture ye n'o y'an ka mawuleli ye émission entrepreneuriat rediffusion n'o ye segin kan ye o bɛ kɛ dimanche denw fɛ ka daminɛ 22h la ka taa bila 23h la bi babu yani an ka tɛmɛ n'a tɔw ye n'o ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase adamadenw ma u ka baarakɛyɔrɔ ma yani an ka tɛmɛ n'o ye an y'a yɛrɛ k'a fɔ ayiwa so dɔgɔtɔrɔ maaw ka laseli b'an bolo an ye u jala ka masalaw ka entreprise ka u bɛ baara min k'a kɔnɔna la an bɛ jɛ ka o labɛn ɲɔgɔn fɛ. Kenya, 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 hey, Kenya, no, je me nomme Aïcha Damili, ingénieure en génie logiciel et système d'information. Je suis la CEO et cofondatrice de la start-up Sodogotoro. Sodogotoro, comme son nom l'indique, signifie en français médecin à domicile. Nous sommes la première start-up malienne qui offre des services de santé de référence à base communautaire. Nous rendons possible ces services en rendant opérationnel la mise en relation directe des patients avec des médecins à travers une plateforme web et mobile. Le patient peut donc obtenir un rendez-vous pour une consultation et des soins à domicile. Pour cela, il lui suffit d'appeler un numéro, c'est tout. Donc, les services rendus à domicile par notre structure portent sur les soins de premier niveau. Ainsi, en fonction de la complexité et de l'urgence des cas, Sodogotoro procède à un référencement vers des structures de santé spécialisées, partie prenante de notre initiative. Bon, les services de Sodogotoro sont d'abord 100% digitalisés, donc c'est une aubaine pour toute une population, car de 1, nous rendons les consultations moins stressantes et offrent un gain de temps appréciable aux patients. De 2, nous offrons aux patients un package de services spécialement rendu à domicile. Enfin, le recrutement de jeunes médecins formés par la faculté de médecine, ne trouvant pas de travail une fois leur diplôme en poche. L'avantage attaché à ces procédés est que notre solution favorise l'employabilité de ces jeunes médecins-là, en leur permettant d'exercer leurs compétences et de se lancer dans l'entrepreneuriat. C'est en cela que Sodogotoro est un levier déterminant dans la lutte contre le chômage des jeunes médecins. Alors, notre structure offre la possibilité de consultation à domicile ou en ligne, notamment la consultation généraliste et spécialiste, les soins infirmiers, les analyses biomédicales, les livraisons de médicaments ainsi que les conseils médicaux. D'abord, Sodogotoro a des services 100% digitalisés, qui est d'ailleurs une aubaine pour toute une population. Car de 1, nous rendons les consultations moins stressantes et offrent un gain de temps appréciable aux patients. De 2, nous offrons aux patients un package de services spécialement rendus à domicile. Et enfin, le recrutement de jeunes médecins formés par la faculté de médecine, ne trouvant pas de travail une fois leur diplôme en poche. L'avantage attaché à ces procédés est que notre solution favorise l'employabilité de ces jeunes-là, en leur permettant d'exercer leurs compétences et de se lancer dans l'entrepreneuriat. Donc, c'est en cela que Sodogotoro est un levier déterminant dans la lutte contre le chômage des jeunes médecins. Pour tout besoin, infos et questions, Sodogotoro reste disponible sur le 70 70 41 51 ou 66 77 03 60. On est aussi accessible à travers notre site web qui est www.so-dogotoro.com. L'application mobile aussi est disponible sur Play Store. Nous sommes également disponibles sur les réseaux sociaux, notamment sur Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn et TikTok. Nous invitons la population à découvrir nos services, surtout pour les patients en difficulté de déplacement, sans oublier de remercier nos partenaires, notamment Bamako Incubateur, Prosège, ISA, PADES, le programme First Track Tech, la Banque mondiale, ainsi que le laboratoire Algi.
so dɔgɔtɔrɔ ye denmisɛnnin entreprise de don donc an ye hakilila sɔrɔ ka mɔgɔw furakɛ f'u ka so n'a fɔ a tɔgɔ b'a fɔ cogo min na so dɔgɔtɔrɔ ni mɔgɔ minnu mangɛnɛ ko degun b'u kan i b'a sɔrɔ souvent a dɔw tali ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ma nɔgɔn dɔɔni ni analysew bi kɛ u bi soli u degunnen ka taa laboratoire la a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ u damɛ dɔgɔtɔrɔso la u kɛrɛfɛ mɔgɔ de bi taga pɛrɛn kɛ u ka fura ɲini ko la donc pour que ko degun ninnu bɔ yen an ye hakilila sɔrɔ ka application mobile ni web dɔ bila yen nɔ an ka numéro de téléphone fana bɛ yen nɔ pour que ka nin degun ninnu ta ka bɔ population malienne kan donc n'u y'an ka numéro wele ni consultation généraliste de don an ka mɔgɔw bi o kɛ sur le champ à la demande ni spécialiste don rendez-vous bi ta ni analyse de don an ka mɔgɔw bi ta a prélèvement kɛ foso ka taa n'a ye laboratoire la ni résultat bɔra ka taa résultat di i ma f'i ka so donc o prescription kɛra so dɔgɔtɔrɔ médecin fɛ o kɛra médecin wɛrɛ fɛ o y'an ka baara dɔ ye ni médicament fana livraison ka di ye an bi olu fana médicament livrer i ye an ka application mobile la i bɛ se k'i ka ordonnance photo ci an ma donc an ka mɔgɔw b'a médicament livrer i ye ni mɔgɔ min mago bi anw na u bɛ se k'an wele an ka nɛgɛjuru sira kan n'o ye 70 70 41 51 walima 66 77 fu ni 3 60 an bɛ bɔlɔlɔ siraw kan donc an ka application mobile bi play store kan an bɛ sɔrɔ fana an ka site web kan a weelekan min b'an bolo o de ye an bɛ yan nɔ mɔgɔw lafiyali de kama donc ni mɔgɔ y'a dɔn ko degun de b'i kan ka se dɔgɔtɔrɔso la ou bien banabaatɔ gɛlɛn de b'i bolo a taga yaala ma nɔgɔn donc so dɔgɔtɔrɔ bi yan bɛɛ n'i ka denbaya lafiyali kama. Ayiwa an bɛ segin ka na ka babu kɔnɔna la ka yiralan bɔ la k'a fɔ kulo bɛ radio Sawara FM de la an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la an bɛ émission entrepreneuriat kɔnɔ nin waati in na n'o ye kɛnyɛrɛyew ka émission ye an y'a yira k'a fɔ kɛnyɛrɛye baara kɔnɔna la a degun ka ca ayiwa gɛlɛyaw ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ daminɛ la an ka lɛnbɔw da sela gɛlɛya caman ma bi an bɛ ka kuma o gɛlɛya dɔ de kan n'o ye stress ye y'a dɔn an ka mawuli a da sera stress ma fɛn min don stress a bɛ manifester cogoya min na ani ayiwa a bɛ se ka na domaine minnu kɔnɔna la a da sera olu ma n'i y'a ta k'a jateminɛ bi bi in na maaw mana kɛ cogoya o cogoya la i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ u bɛ association kɔnɔ walima minnu bɛ k'a fɔ u bɛ entreprise kɔnɔ i n'a fɔ yɛrɛ da sera ma cogoya min na baaradaw la gɛlɛyaw ka ca kosɛbɛ a bɛ na ni stress ye waati dɔw la stress nin a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn de ye adamaden yɛrɛ kan. Ok, merci encore Kamite. I ka ɲininkali la. Donc comme an bɛ entrepreneuriat émission hukumu kɔnɔna na, n b'a essayer ka taa ni o fanfɛla ye pour que lamɛnbaaw ka se k'a faamu. Parce que i y'a fɔ cogo min na déjà ne bɛ continuer n tun bɛ ka kuma dɔ fɔ stress manifestation kan. Kosɛbɛ. Mɔgɔw farikolo tɛ kelen ye, adamadenw tɛ kelen ye. Kosɛbɛ. Dɔw bɛ yen n'u sirisira a bɛ dɔn kɛcogo fɛ. Ni n ko o kɛcogo. Kosɛbɛ. U bɛ tagama cogo min na u bɛ waleyaw kɛ cogo min na u farikolo yɛrɛ bɛ cogo min na u ɲɛda u regard a bɛ kɛ cogo dɔw la dɔw ta bɛ bilen dɔw bɛ geste dɔw kɛ u yɛrɛ ma k'a sɔrɔ u ma bɔ a kalama hali ni ye dɔ fo i bila ka bɔ i bolo ou bien n'i ye dɔ minɛ u b'a a yɛrɛ fori ka bɔ i bolo a t'i fo cogo min na i bɛna sɔrɔ a tigi sirisilen don ani ni sirisilen don tuguni ni degun b'i kan sugu dɔw la ni sugu caman fɔ ni inquiételen don a bɛ kɛ i bɛ image di yɛrɛ ma k'a fɔ ko ne kɔni ne yɛrɛ de tɛ se fosi la i b'i yɛrɛ dévaloriser ne tɛ se foyi la ne mana don fɛn o fɛn na a man ɲi i b'o image sugu don i yɛrɛ kunkolo la o de ka jugu adamaden ma kosɛbɛ. Parce que entrepreneuriat kɔnɔna na a bɛ fɔ u b'o de fɔ entrepreneur baw b'o de fɔ maa i ka da i yɛrɛ la wa i bɛ da i yɛrɛ la cogo di kunkolo de b'a to i bɛ mun bila i kunkolo la o de bɛ force d'i ma n'i dara la k'i bɛ se ka nin kɛ i bɛ se k'a kɛ n'i dara la k'i ka entreprise bɛ taa ɲɛ a bɛ taa ɲɛ n'i dara la k'i ka entreprise bɛ sanga sɔrɔ i yɛrɛ bɛ nafa caman sɔrɔ a la a bɛ sɔrɔ mais n'i y'a bila i kun na i sirisira ko ne ka nin entreprise in kɔni hali n kana kɛ n tɛ foyi sɔrɔ nin na e kabiri o yɔrɔ la i bɛ bi dɛnɛ bɛ saga bɔ dusukun na donc f'i k'o i k'o de ta i hakili la kosɛbɛ ani fana n'i sirisilen don kuma bɛ kuma la i b'olu fɔ i man k'olu fɔ i bɛ toujours i bɛ faute de kɛ mɔgɔ wɛrɛw kan ka d'a kan a b'i kunna k'a fɔ maa wɛrɛ de ye e ka gɛlɛya ni o nɔ ye
o bɛ stress de kosɛbɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw nɔ tɛ yanni ka mɔgɔ wɛrɛw accuser i yɛrɛ de kan k'i yɛrɛ ɲininka i b'i hakili la baara mun de y'a to nin ma kɛ kosɛbɛ i b'o de ɲɛɲini k'o dɔn n'i y'o ɲɛ sɔrɔ i bɛ baara kɛ n'o de k'a wale k'a yɛlɛma pour que a ka se ka san sɔrɔ kosɛbɛ donc a bɛ se ka kɔlɔlɔ min las'an ma o ye entreprise kɔnɔna na komi n y'a fɔ cogo min na déjà entrepreneur yɛrɛ ye volonté de ka da la ŋaniya i ka da la fortement k'a fɔ n bɛ se ka nin kɛ n'i sirisira komi n y'a fɔ cogo min na o bɛ bɔ i kunkolo la kunkolo ta in o de ye mɔgɔ force bɛɛ ye jati kanute ni i kunkolo sɔnna k'i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i bɛ se ka kɛ kosɛbɛ fo o daniya ka sabati la tubabu b'o fɔ de ma ko à l'impossible nul n'est tenu à cœur vaillant rien d'impossible o kɔrɔ de y'a ye n'i dara la k'a fɔ ko i bɛ se ka kulu de ta hakaja ala yɛrɛ b'i dɛmɛ kosɛbɛ a daniya bɛ yen daniya bɛ yen nka n'i ma da i yɛrɛ la i ni maaw bɛ bila ɲɔgɔn na toujours i bɛ faute de kɛ maa wɛrɛw la i jɛɲɔgɔnw i collaborateurs i ka baarakɛlaw i n'u tɛ se ka bɛn n'i dun ye entrepreneur ye ni mɔgɔ wɛrɛw b'i ka baara kɔnɔna na n'i ma se o kɛcogo la u bɛ taa k'i dan adamadenya yɛrɛ la mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ o de kasɔrɔ u b'a fɔ ko bolodenkɔni tɛ se ka bɛlɛ ta fo i k'o yɔrɔnin faamu fɔ o ye kɔlɔlɔ dɔ ye jati n'ala sɔnna sɔni an bɛ don a babu tɔ kɔnɔna la ka walawala di hali bi a kɔlɔlɔ kan an bɛ Fala ko fɔ kosɛbɛ nin waati in na a bɛ ka lajɛ an bɛ Fala Sisoko ye an ka foli b'a ye fo ka taa se ayiwa Buguse Dunbiya ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka lamɛn nin waati in na ani fɛn fɛn bɛ ka lamɛn Bamakɔ ani Kati kɔnɔna na an b'o bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ kosɛbɛ dan tɛ foli min na ayiwa an munumunu nɛgɛ kɛrɛfɛ fan fɛ nin waati in na ale ka tɛmɛna ye Alifa Bulɔdi sɔni an bɛ se ka na ka babu kɔnɔna la. Ayiwa ka foli di Sidi Jalo ma ayiwa an fo ka lamba bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna maa minnu bɛ k'an lajɛ ani maa minnu bɛ k'an lamɛn a kana hésiter a bɛ k'an lajɛ yɔrɔ min na ani a bɛ k'an lamɛn yɔrɔ min na ko bila commentaire la o b'a to an bɛ tilen di kɛ aw la a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a k'a fɔ a bɛ ka émission entrepreneuriat de lamɛn waati na n'o ye kɛnɛrɛ ka émission ye an bɛ ka kuma babu kan o de stress ye an ka maa wele n'o ye Mahamudu Ture a da sera ma k'a fɔ kuma dɔ la stress a ko ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ barisa kuma dɔ la gɛlɛyaw dɔw b'a la o bɛ jouer farikolo yɛrɛ kan
gɛlɛya dɔ b'a la o bɛ na ni hakilina problème ye i bɛ ko dɔ kɛ i ma ka min kɛ i bɛ kuma dɔ fɔ i ma ka min fɔ barisa gɛlɛya bi fanga bɛ bonya kan kosɛbɛ a da sera ma kɛra k'a fɔ kɛnyɛrɛye baara kɔnɔna la min laɲini don kosɛbɛ o de ye hakilina ye hakilina ka sabati ka ɲini fɛn kan ka a dɔn k'a fɔ i bɛ min ɲini na to tari i bɛ se k'a sɔrɔ n'o ye danaya ka sabati dusukun na stress n'a nana i farikolo la n'a nana hakilina na danaya min b'i la i t'a sɔrɔ o danaya a bɛ wuli ka bɔ i kan donc o b'a yira k'a fɔ stress a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ toujours Mahmudu an bɛ to kɔlɔlɔ kɔnɔna la ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan kɔlɔlɔ wɛrɛ jumɛn de bɛ stress bɛ se ka min nati hadamaden yɛrɛ kan walima ka baara yɛrɛ kɔnɔna la. D'accord, merci encore Kanté. Ɲininkaliw diyara n toujours an b'an sinsin entrepreneuriat kan parce que an b'o émission kɔnɔna de la. Jati. Entrepreneur ne kun ye kuma dɔ fɔ entrepreneuriat la i bɛ baara kɛ ni kulu saba de. Kulu saba i ka client i n'olu bɛ baara kɛ. Jati. O ye fɔlɔ ye. O ye fɔlɔ ye. I ka partenaire technique parce que i kelen tɛ se ka ko bɛɛ kɛ. Kosɛbɛ. N'i kɛra feerefɛn ye feerebaga ye. Kosɛbɛ. Hali a ka dan i ka feerefɛn bɛ kɛ fɛn dɔw kɔnɔ i fana b'o ɲini yɔrɔ dɔw la de. Kosɛbɛ. Donc o ye partenaire ye. Voilà. O ye partenaire ye. Kosɛbɛ. Ani i ka agent i baarakɛɲɔgɔn. O ye sabanan ye. O ye sabanan ye. Kosɛbɛ. Client ani partenaire stratégique fo ka taa se i baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ ma. Voilà. Ani agent. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Collaborateur an bɛ se k'a fɔ ten. O kulu saba n'i seresera n y'a fɔ cogo min n bɛna a walawala ka dɔɔni fara a yɔrɔw kan. Kosɛbɛ. N'i seresera i bɛ hakilina dɔw ta minnu bɛ kɛ hakilina minnu tɛ kɛ hakili ɲumanw ye. Hakilina wɛrɛw bɛ n'i la. N y'a fɔ cogo min na i farikolo bɛ a bɛ fɛn dɔw yira minnu man ka yira. Kosɛbɛ. Ka d'a kan n'i ɲɛ kunna sisan ko n'i seresera i denw ɲɛ bɛ kunu. Jati. An minnu ye mɔgɔ finman an t'olu ye mais mɔgɔ bilenman olu bɛ rouge. Kosɛbɛ kosɛbɛ. A bɛ olu bɛ rouge u bɛ bilen. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Dɔw bɛ ja dusukun bɛ panpan kosɛbɛ. kumacogow tɛ ɲɛ. N'i dun bɛ baara kɛ entrepreneuriat kɔnɔna na i ka client kuma bɛ kuma la. Kosɛbɛ. I man k'a faamu. I y'o faamu a bɛ kɛ yɔrɔ bila. Yɔrɔ ni kelen i kelen tɛ feerekɛba ye. Marché ka ca. Tubabuw ɲuman na ko le client est roi. Kosɛbɛ. O kɔrɔ y'a ye mɔgɔ min bɛna sanni k'i fɛ o ye masa de. N'i ye kumakan jugu fɔ a ma i m'a tɔbɔtɔ i m'a bisimila. Kosɛbɛ. Est ce que a bɛna e fɛ yen tuguni. A bɛ gɛlɛya. Mɔgɔ kelen client kelen perdilen o tɛ se ka fɛn tiɲɛ mais ni client caman cayara perdi la i yɛrɛ bɛ perdi. A sini fanga bɛ bonya. O tɛ nafa dɔ ye. Jati. O ye kɔlɔlɔba ye. I ka partenaires cɛ n ko ni i degunna a b'a to i bɛna manque de confiance kɛ i yɛrɛ la i bɛ image dɔw f'i yɛrɛ ma i tɛ se ka nin kɛ i tɛ se ka nin fɔ i yɛrɛ tɛ da i baarakɛɲɔgɔnw i tɛ da u la parce que i dalen tɛ i yɛrɛ la fɔlɔ. Jati. Parce que stress in b'a to i bɛ danaya bɔ i yɛrɛ kan wa n'i ye danaya dun bɔ i yɛrɛ kan forcément i bɛ danaya bɔ mɔgɔ wɛrɛw kan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Baaraɲɔgɔnya dun na ni danaya bɔra a la ni bonya bɔra a la a nafa bɛ dɔgɔya. Kosɛbɛ. A bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. I y'o faamu. N kun y'a kuma fɔ i ka baarakɛlaw. Ni maa minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali i bɛ mɔgɔ minnu sara. N'i t'u bonya. I t'u lakodɔn. Kosɛbɛ. I t'u ka baara kɛlen dɔn n'o ye mérite ye. N'i t'o dɔn u ye. N'u ye yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ u bɛ taa dɛ. Siga t'a la. U ka baara bɛ lakodɔn fan min fɛ u bɛ bonya fan min fɛ u bɛ taa yen. Wa stress n'i dɛsɛra ka stress gérer o bɛɛ bɛ na ni o de. Kosɛbɛ. Bi bi na tubabuw b'a fɔ o de ma quand tu as la ressource humaine a bɛɛ b'i bolo. Ni adamaden b'i bolo i sera adamaden gérer cogo la i bɛ nafa sugu bɛɛ sɔrɔ. Ka d'a kan adamaden bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. Siga t'a la. Bi bi na n'i y'a jateminɛ tuma dɔ la i bɛ t'a sɔrɔ adamaden bonyanen tɛ kosɛbɛ baaradaw la. I bɛ t'a sɔrɔ patron n'a a bɛ du kɔnɔ n'a ni madame bilara ɲɔgɔn na o problème n'a nana baarakɛyɔrɔ kan a b'o bɛɛ lajɛlen bɔn a ka baarakɛlaw kan. Tuma dɔ la i bɛ t'a sɔrɔ baarakɛlaw yɛrɛ kan ka min kɛ u bɛ degun dɔɔni u tɛ se k'a kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ bɛ k'a laɲini cogoya min na. I y'a faamu. I ye exemple min ta n y'o exemple ta sanfɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la n ko n'i bɛ kanu na masala la ni degun donn'o kanu kɔnɔna na o bɛɛ bɛ na stress ye e bɛ bɔ o kɔnɔna na e bɛ taa se mɔgɔ dɔw ma minnu ye i yɛrɛ ka baarakɛɲɔgɔnw ye
i ka collaborateur i ka partenaire ani e ke ko e be o bon olu kan est-ce que o bɛ ɲɛ wa o tɛ baara tiɲɛ ni baara tiɲɛna entreprise kɔnɔna na o nafa o kɔlɔlɔ bɛ ɲɛsin jɔn fɔlɔ ma e yɛrɛ fɔlɔ tɛ ni tɔw bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la parce que olu ye expérience sɔrɔ olu bɛ bolo ka taa entreprise wɛrɛw la o bɛ taa olu fortifier olu bɛ nafa sɔrɔ a la e n'i ka problème bɛ to entreprise n'a wulila a binna a wulili ka gɛlɛn a ma fɔ k'a tɛ kɛ dɛ parce que mɔgɔw b'a fɔ cogo la comme an bɛ entrepreneur kɔnɔna de la ko échec yɛrɛ ça fait partie de l'entrepreneuriat kosɛbɛ bin ka wuli n'i binna i bɛ leçon ta nka bin bɛɛ tɛ se ka bin ka wuli dɛ dɔw bɛ n'olu binna a bɛ jo kan a ka gɛlɛn dɛ parce que i bin cogo fana b'o fɔ n'i tɛ mɔgɔw bonya hali n'i wulila tuguni karisa ka entrepreneur de don n tɛ mɔgɔ bonya bi na bonya ka di bɛɛ ye di kan ka ban mɔgɔw b'o tampon dɔ de kan i mana taa fan o fan bi na hali n'i bɛ mɔgɔw saraka ɲɛ bonya ka di bɛɛ ye siga t'a la hakɛ di ka di bɛɛ ye ka mɔgɔ considérer ka di bɛɛ ye i y'a faamu hali e tun bɛ miliyɔn de di ne ma sisan ne nalen arajo la ne tun ma yɛlɛ ne fɛ e y'i ɲɛ kun ne kɔrɔ e ma ne fo ka ɲɛ n m'a fɔ n tɛ émission in kɛ dɛ mais n kun tɛ segin ka na tugun a bɛ ten voilà n'ala sɔnna an ka waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ korona an bɛ don ayiwa fɛɛrɛw kɔnɔ sisan nɔ tuma dɔ la ni stress n'a fanga bɔ n'i kan i mana kɛ baarakɛla ye walima i yɛrɛ mana kɛ entreprise tigi ye i mana kɛ ayiwa situation yɛrɛ kɔnɔna ou bien i mana kɛ fan o fan k'a fɔ stress b'i kan yala stress a bɛ se ka wuli ka bɔ kan cogo di walima est ce que fɛɛrɛw bɛ yen min bɛ se ka maaw dɛmɛ stress a kana na e kan yɛrɛ walasa c'est à dire ka se ka barrière bila sen kan min b'a to hali ni kuma dɔ la degun fitinin nana ka se ka a ɲɔnti ka bɔ yen a fanga kana bonya kan a kana kɛ kɔlɔlɔ i ka sigida la walima i ka baarada la. Ok, merci. N kun y'a fɔ cogo min na stress ye pour que i ka se ka stress éviter parce que stress an k'a fɔ a bɛ adamaden yɛrɛ de kɛcogo la nka i b'a gérer cogo min na o de b'a to ni a bɛ kɔlɔlɔ las'i ma ou bien n'a tɛ kɔlɔlɔ las'i ma. Donc o b'a yira k'a fɔ a tɛ se ka éviter yɛrɛ. A tɛ se ka éviter parce que adamadenya taabolo dɔ de don an ka halala de don lahalaya de don adamadenya n'a taabolo de don awɔ a bɛna waati dɔ la seko t'a la voilà i b'a gérer cogo min na o de b'a to i bɛ se ka a tɛ kɔlɔlɔ las'i ma misaliya la yanni ne ka na arajo la ne ko ne welela nin émission na est ce que ne bɛna se ka nin émission kɛ ka ɲɛ o ye stress dɔ ye mais n kun ye kuma dɔ fɔ i ka hakilina ta o b'a to o bɛ se k'i dɛmɛ o ye a gestion dɔ ye gestion fɔlɔ i ka hakilina ta i k'o yɛlɛma i yɛrɛ kan ka da i yɛrɛ la tout le temps k'a fɔ ko i bɛ se ka nin kɛ parce que n'i dar'i yɛrɛ la i b'a ɲɛɲini i bɛ se k'a kɛ cogo min na mais n'i ma da i yɛrɛ la i t'a ɲɛɲini dɛ i bɛ bolo fila croiser i b'i sigi a bɛ kunna ka fa n tɛ se ka kɛ o t'i ɲɛɲini kɛ l'homme n'a pas de limite filanan ye jumɛn ye i ka mun b'a to i bɛ stressé i k'o dɔn k'o faamuya a kun yɛrɛ a kun kosɛbɛ pour que k'i ka bana furakɛ denbaya kɔnɔna de don walima n'o y'a sɔrɔ baara yɛrɛ gɛlɛya de don i ka o dɔn fɔlɔ de dɔgɔtɔrɔw ko ni pour que i ka bana furakɛ i ka bana dɔn généralement an bɛ bana causes de furakɛ mais an tɛ a source yɛrɛ mun bɛ bana yɛrɛ la nati an t'o ɲini k'o dɔn o de ko in i mana cause furakɛ cogo o cogo ni dɔ in ma ban a jubaju o ma ban a tɛ se ka furakɛ k'a sɔrɔ ni kɔlɔlɔ de nana maaw bɛ kɔlɔlɔ de ɲɔnti ka bɔ yen mais a lili yɛrɛ maaw t'o ɲini wa o de ko in n'i y'o ɲini k'o dɔn a b'a to i bɛ se ka solution sɔrɔ a la o kɔfɛ ni baara charge ka ca baarakɛyɔrɔ la ni baara charge ka ca comme an bɛ entreprise de kɔnɔna na i b'a essayer k'a tamiser tubabuw b'a fɔ o de ma k'i yɛrɛ planifier parce que souvent baara caya o b'a to i bɛ absorber i bɛ déborder a bɛ na stress ye i y'a fɔ cogo min na ni objectif do i kan ka 30 kɛ ko i kan ka client 30 la nati i ma se k'o la nati o sugu caman ninnu i b'a essayer k'i planifier parce que n'i bɛ baara la baara dɔrɔn tɛ adamadenya ye denbaya kow bɛ yen ani yɛrɛ ka ko wɛrɛ camanw bɛ yen hakili ka lafiya o bɛɛ lajɛlen bɛ yen mɔgɔ caman ka problème ye o u tɛ se k'o programmer k'o planifier nin don na n kan ka nin ni nin de kɛ
nga nin ne priorité nga bara n bɛ taa nin de la n kan ka taa nin client fɛ nin de priorité ni n bɔra priorité la n bɛ ɲɛsin denbaya ma ni n bɔra o la n bɛ taa gɛrɛn na mais dɔw bɛ olu b'a bɛɛ bɔ don ɲɔgɔn kɔnɔ kosɛbɛ n kan ka nin rapport kɛ sisan n kan ka nin interview kɛ yan sisan u bɛ fɛ ka bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ adamaden ye hakilina kelen de i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a essayer k'i planifier teliya la o y'o fɛngɛ dɔ ye kosɛbɛ donc n y'a fɔ cogo min na tuguni fana mun bɛ se k'a to i bɛ stress o ye i ka to ka i hakilila lafiya ni baara kɛra to ka i bɛ solution sɔrɔ i b'i yɛrɛ lafiya cogo min na so nka i da sera objectif ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ parce que n'i y'a jateminɛ dɔw bɛ yen u bɛ objectif ba d'u yɛrɛ ma tuma dɔ la i bɛ t'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin sɔrɔli bɛ gɛlɛya n bolo kosɛbɛ nka u bɛɛ n'a ta u bɛ objectif dan tɛmɛli d'u yɛrɛ ma donc baara kɔnɔna la u yɛrɛ minɛ k'a fɔ nin sɔrɔli a tɛ se ka kɛ donc gɛlɛya bɛ na bari k'a fɔ objectif de kan ka ta minnu bɛ se k'a atteindre i ye kuma fɔ n bɛna o yɔrɔnin fɔ joona ko objectif bɛ se ka atteindre adamaden bɛɛ b'i dan dɔn i force dɔn i ka faiblesse dɔn donc a bɛ fɔ o de ma ko i ka bamananw nana ko n'i ko i bɛ fini kurusi kɛ sama la a ye kumaba fɔ dɛ Oui. Hein? Mais nous, on va continuer sur. On va mettre à faire un. Ok. Même micro bon. Ah non, à quel micro bien? Non, mais un micro bon quoi. Voilà. Et t'as changé fleur quoi. Désolé vraiment ceux qui nous suivent. Prends la carte. Donc on va continuer dehors quoi, en plein air. Il ne reste que 3 minutes pour terminer, mais. Wow. Voilà. Vous nous donnez seulement quelques minutes, on va vous revenir très bientôt. Ne vous bouillez pas. C'est pas Solo. Solo. Ah ouais. Ya.
Désolé vraiment. Antola émission na courant là. Bon, on va continuer. On était presque à la fin de l'émission. Déjà, mais Blad il faut croire. Toujours maman nous quand la dire irola kapo que l'émission entrepreneuriat de là. Bibi la c'est au moins samedi kadam na ne kan temps ani ke na table na kan temps ani flala. Ani kun bɛ ka masala babu min kan o de ye gestion de stress ye an kun sela ayiwa émission kuncɛyɔrɔ la an tun bɛ fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu bɛ n'u bɛ se ka entrepreneur dɛmɛ walima maa wɛrɛw minnu bɛ ka fɔ stress b'u kan u ka se ka bɔ degun ninnu kɔnɔna la cogoya min na an ka maa wele o de ye Mahalimudu Ture n'ala sɔnna jamukan nin kɔni an n'a kun cɛ fiɲɛ na fiɲɛ kɔni bɛ ka ci sisan donc Mahalimudu an tun bɛ fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ se ka ayiwa kɛnyɛrɛye baarakɛlaw dɛmɛ walima maa wɛrɛw dɛmɛ ni degun sugu min nana o kan u bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogoya min na barisa i ka kuma kɔnɔna la i y'a yira k'a fɔ nin ye degun dɔ de ye min bɛ hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna la a tɛ se ka bali i mana kɛ cogo o cogo don n'a nataw la walima baara yɛrɛ kɔnɔna la ni hadamadenya yɛrɛ taabolo la a bɛ na i kan yala n'a nana i kan i bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya di. Merci Kanute. Hakili an kun ye yanni kuran ka tigɛ an kun ye kumaw daminɛ donc i ye na ni objectif smart ye ne ko n ko adamadenya la mɔgɔ kan k'i danyɔrɔ dɔn i tɛ se ka mun kɛ i tɛ se k'o kɛ kosɛbɛ n'i ko ko Bamako i bɛ Bamako bɛɛ ta k'o kɛ client ye don kelen o ko ka gɛlɛn dɛ a bɛ gɛlɛya i bɛ se k'a fɔ i bɛ taa nin quartier la n bɛ Kabala ta n bɛ quartier minnu bɛ yɔrɔ ninnu minnu ka surun i la i bɛ se k'olu ka objectif a bɛ fɔ o de ma ko objectif smart réalisable dans le temps kosɛbɛ e yɛrɛ b'a dɔn n'i ko i bɛ Bamako bɛɛ ta tile kelen o tɛ se ka kɛ kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mais n bɛ quartier fila quartier saba ta tile kelen o kan ka se ka kɛ kosɛbɛ donc olu bɛɛ b'a to i ka stress bɛ bonya an ye mɔgɔw ka baaradaw baarakɛlaw ni i collaborateurs kosɛbɛ an y'an da tu olu bɛɛ la mais ne bɛna exemple de ta i bɛ se k'i ka stress gérer minnu ye entrepreneur ye kosɛbɛ parce que n'i kɛra entrepreneur ye a ka ca Ala fɛ i bɛ t'i ka produit défend yɔrɔ dɔ la jati kuma ma nɔgɔn bɛɛ ma bɛɛ tɛ kumakɛla ba ye mais fɛn bɛ fɛn na min y'o fɔ pour que u ka se k'u ka stress gérer parce que n'i kan ka taa kuma i ka produit kan kosɛbɛ i ka clientw ɲɛna wala i ka partenaires ɲɛna yanni i ka se yen fɔlɔ n'i taara i ka yanni i ka taa se i kuma ɲɔgɔn ma i kan ka kuma minnu ɲɛna kosɛbɛ i kan ka parole ta u b'a fɔ o de ma ko thermométrie o ye stratégie dɔ ye i bɛ se ka gérer cogo min na nka yanni i ka kuma ta i k'i ka taa kuma mun kan i ka produit déjà i yɛrɛ ka produit parce que o bɛ entrepreneur dɔw fana sɔrɔ i yɛrɛ ka produit i tɛ se k'a défend alors k'i kan k'o de feere produit nafa produit kɔlɔlɔ a bɛ sɔrɔ min joli don i k'o dɔn yanni i ka taa i ka produit présenter donc i ka kuma fɛn min kɛ i k'o dɔn ya fɔlɔ a fɛn bɛɛ lajɛlen parce que n'i taara i t'a dɔn i tɛ fɛn caman dɔn a kan i bɛna mun fɔ a stress bɛ bonya o kɔnɔna na donc i ka se ka yanni i ka taa fana i ka entraîner so kɔrɔ i ka fɛn dɔw fɔ i kunkolo la nin taara n b'a fɔ cogo di n bɛ maaw fɔ cogo di n bɛ maaw bisimila cogo di n bɛ kuma daminɛ ni mun ye n b'a laban ni mun ye o b'a to n'i y'o kɛ so yanni i ka se kuma fɔ yɔrɔ la i ka stress bɛ gérer caman bɛ bɔ a la dɔw a mana na dɔrɔn dɔw tɛ préparation kɛ u b'a fɔ a bɛna kɛ nin don de ye e kɔni don b'o kunkolo la e bɛ taa n'a sera dɔrɔn u bɛ taa k'a sɔrɔ n'u sera u bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ misaliya ta ne yɛrɛ yanni n ka na yan surɔ nin fɛnkɛ in na ne ye recherche caman kɛ ne ye n sigi n ye fɛn dɔ daminɛ k'a ɲini n kunkolo la n kun bɛ caman dɔn a kan mais n y'a ɲɛɲini k'a dɔn parce que n bɛ se ka na mun fɔ lamɛnbaaw ye a ka kɛ ko sabati dɔn u bɛ dɔɔnin bɔ stress la mais ne tun b'a préparé ne kun sera n b'a fɔ n bɛna mun fɔ o yɔrɔ la n da bɛ ja ɲɛ bɛ kumu dɛ hali ni ne yɛrɛ ye maa f'i ma n bɛ sɔn ka bilen dɛ donc o ye stress gestion sugu dɔ ye mais ni i stressera n y'a fɔ cogo min na k'i hakili de sigi danaya de kan na bɔ i farikolo la sugu si la i k'i kuma fɔ cogo dɔ
i k'i kuma fɔcogo dɔn i k'i kuma yɔrɔ dɔn kosɛbɛ i k'i kɛcogo dɔn hali i jɔcogo i sigicogo i ka se o bɛɛ de kɛli la o de ye service o b'a to a tɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ma fanga bɛ dɔgɔya kosɛbɛ voilà bakuruba la o y'o ye comme émission tɔ man ca kosɛbɛ kosɛbɛ voilà n'ala sɔnna an bɛ foli di an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma Sidi ko ko n ka énergie ministre interpellé n'ala sɔnna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu bɛ k'an lamɛn ka to ɲini k'o bɛɛ lajɛlen fɛ émission kun tɔ tora miniti 2 an bɛ y'a kuncɛ studio kɔnɔ nka malheureusement courant tigɛla bita kɔni an n'a fɛɛrɛ kɛ ka bita bila yan nɔ nka n'ala ma baasi kɛ nin baabu kelen nin kan don dɔ nataw la an na segin a kan ko kura min b'a to lamɛnw bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ la barisa kuma dɔ la heure kelen k'a sɔrɔ a ma nɔgɔ a se ka don a womisɛnninw kɔnɔna la nka don n'a nataw la an bɛna fɛɛrɛw gansan fɛɛrɛ minnu bɛ se ka to sirasi fanga bɛ se ka dɔgɔya hadamadenya taabolo la cogoya min na n'ala sɔnna an bɛna o baabu ta ka wele bila Mahamudu ma an bɛ se ka masala a kan cogoya min na ka foli ani tanu kɔrɔkɔrɔya ka di an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Falasco n'o ye Falayi Sisoko ye a tun bɛ ka lajɛ an ka foli b'a ye fo ka taa se Sidi ma Buguse Dunbiya ayiwa minnu an ɲɛ bɛ minnu ka commentaire la sinon maa caman bɛ k'an suit nin waati na an bɛ foli bɛɛ lajɛlen ma ni ala ma baasi kɛ don n'a nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan ni a rediffusion inshallah a b'a sɔrɔ radio Sawara FM fiɲɛ siraw fɛ sini n'o ye dimanche ye ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 la ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 23 la n'o ye 22h 23h rediffusion bɛ kɛ o waati la bi san tun bɛ ka masala baabu min kan o de ye gestion de stress ye an ka maa welelen tun ye Mahamudu Ture an bɛ kuma kuncɛ kumaw d'a ma a ka se ka ayiwa a ka kuma kuncɛ kuma fɔ an ka bi jamukan datugu don n'a nataw la n'ala sɔnna ni ala ma baasi kɛ ala ɲɔgɔn sɔrɔ ko la ka se ka masala nin baabu ni bolofara dɔ kan Mahamudu ka kuma kuncɛ kumaw. D'accord. Merci Kanute yani n ka don kuma kuncɛw la n bɛ vraiment an lamɛnbaaw bɛɛ fo ka hakɛ to dɔ a bɛ fɔ ten de hakɛto ɲini k'u fɛ courant tigɛli la ka fara Kanute ka kuma kan maa bɛ fɛn dɔ ɲɛɲini a tɛ bɔ i yɛrɛ la a bɛ f'o ma ko imprévu nin bɛɛ bɛ baara kɔnɔna na donc nin hukumu kɔnɔna na an bɛ welewele bila an lamɛnbaaw ma parce que sababu man dɔgɔ a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ nin sababu kɔnɔna na o bɛ se ka na groupe électrogène dɔ di Savoir FM ma pour que an ka se ka continuer ni an ka émission ye sans que courant ka tigɛ vraiment nous excusons pour ce petit problème alors n bɛ Kanute yɛrɛ fo i ka baara la vraiment i n'i ka équipe bɛɛ aw ka nin émission kɔnɔna na hakili la nin émission ye hakilina ɲumanba de mɔgɔw b'u to sigiyɔrɔ la u bɛ fɛn caman faamu a la k'a sɔrɔ i ma taa école la k'a sɔrɔ i ma taa formation na k'a sɔrɔ i ma wari bɔ i b'i ka radio ni tungu i b'a bila Savoir FM na i bɛ fɛn caman faamu donc ne bɛ aw remercier ka aw encourager ka d'a kan radio baara a ma nɔgɔn mais ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la aw ka nafa caman caman sɔrɔ a la vraiment ne b'aw encourager yɛrɛ de i ni ka équipe parce que ɲɛ b'a la aw yɛrɛ bɛ ni ɲɔgɔnnaw ye denmisɛnninw ye donc o kow ka ɲi kosɛbɛ ni an yɛrɛ dama an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc ne bɛ fana n bɛ n ka organisation mɔgɔw fo n'o ye Jeune Chambre Bamako ye ou bien Jeune Chambre Mali bɛɛ lajɛlen Mariam Ousmane ko i ka kuma ɲɛna kosɛbɛ awɔ Mariam Ousmane Jɛnɛba Balde fana bɛ k'a lajɛ Jɛnɛba Balde n'ale ye n ka conseillère spéciale ye Mariam Babi ale ye n ka vice présidente individuelle ye n bɛ Jeune Chambre Bamako mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka Jeune Chambre Mali mɔgɔw fo comme n bɛ IDAM fɛnɛ représenté n bɛ Yali Dakar Alumni Association mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔna na u ka ca n tɛ se ka bɛɛ ta u tɔgɔ ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo et je vous remercie pour m'avoir invité donc o de tun ye n ka kuma laban ye ala ka émission lataa ɲɛ amina rabi o la Mahamudu an yɛrɛ bɛ fo kosɛbɛ an ka bi wele jaabili la ni ala ma baasi kɛ émission na a bɛ a sigi kan sɔrɔ ayiwa radio Savoir FM fiɲɛ siraw fɛ sini n'o ye dimanche ye ka daminɛ 22h la ka taa bila 23h la i n'a fɔ an bɛ min fɔ waati bɛɛ lajɛlen na an tɛ se k'a fɔli la entrepreneuriat kɔnɔ gɛlɛya caman de b'a kɔnɔna la ka daminɛ i ka baaraw daminɛ na fo ka taa se a kuncɛyɔrɔ ma a bɛ se ka fɔ kuncɛli t'a la yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw de ye gɛlɛya ninnu fo fɛɛrɛ de k'a di a lajɛbaw ma ni entrepreneur ma min bɛ se k'u dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya nin kɔnɔna la cogoya min na tuma dɔ la maa caman n'i y'o ɲininka gɛlɛya la caman da bɛ se wariko gɛlɛyaw ma nka i bɛ t'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛw b'a kɔnɔ minnu yɛrɛ fanga ka bon i n'a fɔ n'o ye stress ye tuma dɔ la ni i sera k'o maîtriser ka ɲɛ a b'i dɛmɛ i ka objectif bɛ se ka atteindre ayiwa nɔgɔya la cogoya min na an bɛ min fɔ ka fara o kan ka se ka bi jɛmukan kuncɛ maa caman fɔ wariko gɛlɛya
an bɛ sinsin min kan o de ye ni hakilina b'i la a ɲuman ye min ye wari fitinin b'i bolo o ye i ka daminɛ n'o ye n'i y'a daminɛ n'o ye siga t'a la n'o i ye résultat sɔrɔ o la maa wɛrɛw bɛ se ka danaya d'a kan maa minnu bɛ se ka danaya d'a kan du kɔnɔmaw b'o la walima teriw b'o la walima maa wɛrɛw yɛrɛ b'o la u bɛ se ka danaya d'a kan barisa wari fitinin min bɛ kun 5000 min bɛ kun 10000 min bɛ kun i y'o don fɛn dɔ la a ɲɛna i bolo a bɛ se ka a bɛ tiɲɛ o n'a taabolo de don entrepreneur ma hali da sira ma échec o caman b'a kɔnɔna la nka o kɔni découragé a k'a cɛsiri barisa jamana ni jɔsen dɔ ye entrepreneur de o de ka baara kɔnɔna la impôt bɛ sara taxes bɛ sara o taxes bɛ don an ka sécurité la o bɛ kɛ ka gidɔrɔn dilan o bɛ kɛ ka fɛn caman kɛ min b'a to an ka adamadenya a bɛ ɲɛ cogoya min na o hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ kuma kuncɛ ni ayiwa Tony Elumelu ka kumasen min ye a b'a fɔ min kɔnɔna la k'a fɔ kɛnyɛrɛye baara ye dugutaga de ye wa dugutaga min don dugutaga kuntagalajan de don a bɛ cɛsiri de damanen fɛ ani ka ɲini fɛn dɔ objectif ye i ka se ka i hakili to o la ka se ka i sinsin o kan min b'a to bɛ se ka a sɔrɔ cogoya min na n'ala sɔnna sa an bɛ a fɔ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen sa o kan bɛn maa min kun tɛgɛ bɛ ayiwa kamera la ka se ka an jata ka fili bɔlɔlɔ kan ani fo ka se k'an kumakanw ta k'a fili ayiwa fiɲɛ siraw kan maaw bɛ se k'an lamɛn bamakɔ ani kati cogoya min na o tun ye masasole solomani kulubali ani timote ye timote danbele n'ala sɔnna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dua kun wɛrɛ ni ala ma baasi kɛ jamukan ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ ayiwa émission entrepreneur kɔnɔna la radio Sawara FM kan merci